Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بالمو أمبي أوفوك ولنمندو أو منون سغلمي أنا نسانينا شريفلا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أمبانين الله سبحانه وتعالى في ألكا كيسي ناكا هنا ناكا بركة جيدلين alaka o kenen aw bela jelenka bi wajulu kene kono ambe dala ka de munun be dala ka faramun be Bamako ana lamini ani jamiyatul ansar din section 100 ulu de farala nyogon kan kanin barabain labe no ye ka wele bla ankara mo denkama no ye aseyidi Sherif Usman Madan Haidra ale denke no ye Ali Badra Haidra wala sa aka segata isenjo dala ka ben Octobre kaloma samba fla anita ni shegi kenen konnana bara kun folo damnena ni wajulu bala beni sufela fe wajulu mi ni ankaramogo Sherif Ali Badra Haidra ba nyenemaya akenen konnana mogo bora fambela jelen fe kana wajulu kumbe sufe barawla min sorola anga jeka nyema daw fe islamé o suina ansigira herela amba nyina la fe ala ka nyuma wuli amen sawu nyuma bi ala bolo ya rabbi ama ala ko ke ne o bela jile labango nyuma ani korota ani shijambi ala bolo ya rabbi ama ala ko dini ne o bela jile ma amen islamé ala ka deme ala ka nga islamé deme bay amen ala ka fara islamé deme bawka ala ka ye islamé deme bawla amen amba nyini ala fe anga daba minu ye anko Allah subhanahu wa ta'ala kan nemala ka damene an kuntigila no e Muhammadu alayhi salatu wassalam ani kana si islam fure bela jelema minwe an ko sante menona ka se nyinama amba nyini ala fe ala ka hino bela jelena amen ya rabbi ama ala ka yafa uma mimbe oni ala che ala ko yafa mimbe oni jonche ala ko tawi amen amba nyini ala fe hamintigi munumbe ninkene konnala shuin boya ana barka kama ya rabbi amma hami fon fe bi ana minuni ala tabibe ala ka beglam amen ala ka dim barka modi amen ala ka furu barka modi amen ala ka garjiga sanu modi ala ka garjiga barka modi ala ka shijandi amma amen ankara mo wala ku me ankoro amen amma sa wala ku me ankoro uta fanga ala ko di amma uta garjiga ala ko di amma ala ka nga dugade ala kana nga dangade ala kana dangade mbwana ala kana sarake nyei amba nyini ala fe sai obe ansoro domina aka sorana la binyon fe ala ko latige ala ko ka kala ya buya kama ala ko ke sigi buya kama kira na so dingo kama sallallahu rasul karim wala sa al-islameo tanganyi ne ko ala subhanahu wa ta'ala fe kabo iblisa toroma shetane min kera farala kirun fe kabo ala kan nema bela jelena ani ansindile ko ni setigi to barkamay ala mi nye hina loko ni tigi ani lahara hina kerengere ni tigi hina loko ni mimbe abulo shaka islameo ni yorokola ina fo ay kafiru yuru ni yorokola chugomina ñina may en konnala ibi cewye minuti ala fe fiu nema o nema bidu ko len sanfe nu moko bala ala kembe ka duma abo chuga kelena ibi islame o ye minu bi ala fe garjiga mi ni abu bolo ibasura ka doko do takabu
ina fo bi min yini nyen yere hine fenela o bulu irubulu o koroye nyen hine fitini ala yo nohoya islamé ani kafiri bela jeli ngalla hara intasa ayo kerengere ko kafiru ko nimbola ale may le dumbinta ka jonka na yenta ke mbakawi o sara yoro lasa ayo mimma fenge alay shaka eni rotula wallahi wuli bali shaka saradu abina jonne be fla fo yo tala e fon fe fo kabe nyen dara domina fo ka sepi ma o kelen doron odo ti yela mada e mana buya choko choko se mana kiye choko choko ala e min fo be dai clé abi bokoro de fe ka bi clé be fe fama chite kui ka fanga buya na e ka se buya na aywa ko isera ka clé boyoro fali ay ka ke dore o koroba jira ko saranunu ndido abina o sekera masami sika foi tala abina anzara anga ke tawla lahara wala hina kerengere le tiki o bi mawde minunza no jera nye here ko ka jada mu ko ningo ka je here ko ka jada mu ko minu nu ye fenzoro nyene mayen konnala o ya do ala ko sirafe ani minu yu ka setu ye ka klimu tu ka so ka fenda daga bana tu fe ka wuli ka jotu kono ala subhanahu wa ta'ala ne wuli bale de shaka nunu sara ani mi take mbeje nyene mayen konnala o tika kili manga wala aman sindini lahara hina kerengel tigi to barka may o kofe ambi soli akakira baka aywa sedil kalik odo aminata din abdullahi de ahmad abdul muttalib modi ambi solaka toy ambi solaka ana sudingo bela jele ana ka sahaba nyumbe ani cewmunu ni musomino mina jamariya sa ni bara nyuma keli nyina may konnala fata sila haraduma amin wala amba nyina ala fe minu mina ken ni rotiki la haradu ala kanini awyul amin minu mina ken ni rotiki la haradu ya rabbi ma ala kanini aw farulu amin ala ko ka khala ya bu kama suyumbu ya kama amin sallallahu rasul salim wala shaka na jaralay tobo koma aujourd'hui samedi le 15 9e mois le 19 9e mois 2018 no e mercredi di soro bar sabla ne ka papier do la date do sembola na ka fili mercredi le 19 9e mois 2018 aywa ambi dayla suina na jara alay ko sobe ani aw balmake aywa anaw dinge anaw ka girbuke ani aka kunu che ani biche na jara alay odo wuli baldo ko sobe ke qur'ana ni fo mawal mustafa maw yani biche toy ako maganga o ma ko aka che khoroy odi mo hodo toy aha e wuli bali de kunu che khoroy odi do sobe maganga o ka che khoroy odi do lamba fe kam min fo dayla kaw anaka kunu che khoroy ndo odo ay chemin kanu Allah subhanahu wa ta'ala kama ka bonga chokoroba ka kanu na no Cherif Usman Marani Haidara ka lanyini afe ayo akana senjo dugo en kono ya ka dugo donga dugo yi
ka dugo donge dugu ina lamini be ani mali ni islam jamana be ko soba kanu mi awbla kata ay dara fi ni osray o kanu kele o de ansia odu kabi kunu kasibima ko soba wala najara alay o kanu en konnala noyo ala kama kanu foi tike akonnala funa kera here dama doroy kama buya u chama fora ka barkada ko soba kuma kela o fe minu temenanye karate du ko minu nyinna ani ngania minu zirila aywa alors ni kena nunu sigilla kabiri kunu ka sibima o ala sona ka abulu do a chamana karate o me o bora jonde la aw minu ye kanu inta ala kama aywa kaidara na ka demba sekere no dayla ka wi dra wala ambaw fu ka wali mondo ko soba ka barkada ko soba ka foli folo dugutigi filala o ka bismillah ko mana o denga no ka grebu kay aywa ka bi kunu ka sebima ilamne ka dugu de bela jele fu tokola ko soba kana laba ka karamo fu ananga imamu minu zigin bedda ela konnala ya aywa ani minu mbora fa wara fe kana faranka suina ambufu ilamne ko wali nyumando ko soba ko barkada aywa ka dugu islamea ani dugu islameu ko bela jele fu imamu fla tokola ko soba ilamne o kofe ambi fuli kerengere kanyeshi anga autorité ma no e famawe aywa kufo monsieur le maire ka déplacement la kana faranka suina ko soba amba fo danti foli mina o kofe ambi na baga befu cha faram soka demse faram ma koroka ko soba mawo mayi ka barabla kana faranka suina no e ashura shui anga je ka nyinama ya nyomfe ambi folla se abela jilema ilamne hidra ka befu ikayere bara nyumana choy shaka nay befu amina laba krengere ni ala ka dayela ere sorti sans fu ambu fu ka damine san volo mi nana na kaya no e salo na sini aywa ka bla nyinana anye message minu soro e réseaux sociaux ka aywa dayela kaw fe ka bo jamana koka kerengere ne la Espagne walma Italie no e message ci ama a ko ani ciw ka dukun nalela unni so jara cugo mina olu yeru ba la nyino kun globa na cugo mina olu ka yedin kenen kaya Allah akbar hidra mana mbufu shaka ne belbele de ko soba ke mo min bi ka dugu nata way belbele de wallahi ka faratuguni dayla kam no zigimbe Côte d'Ivoire a chama ñoo soro yambi minu vena bora Burkina no e Lamine Coulibaly aywa ani atonyogon ambufu ko soba Bamako fene aywa obo chuko kelena ko soba mali dugu chaman bi minu ye dayla ka yere wolo ye nun nana ñoo soro ya suina ko anga je ka suina ke ñoo fe ko soba ambufu ilamne wali ñumando barkata ani dugu in dembela jele ko fo ko wali ñumando ko soba sigatola kira ko tentori ako hubul watonni min al iman choy sigatola haydara o islamé ka joroy sigatanna ako ma foyti min bi ke islamé fo ikaki ka dugu fe choy itikali mani a join fiyo en tant que ka dugu aywa here mi ni akanga natani ka dugu yi aka nyetagala anaka korotala ani dugu ka nyon kambela ka do dakelen fe ka bo dakelen fe fo ka sabati dugu de bela jele nganya de la kore maka islamiyati dafa ka soro maki ka dugu fe iboro mi ye fiko de kanu
Daelan kaw an b'aw fo ayiwa ka waleɲuman dɔn k'aw barikada kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la k'a kɛ ka bɛn don min ma alors n'a bɛ f'o ma Ashura su ayiwa o ye don na belebeleba dɔ ye cɔyi olu b'a dɔn dɛ kosɛbɛ le 15 9e mois 2018 o ye an sɔrɔ Côte d'Ivoire cɔyi an sigin bɛ nin su ɲɔgɔnna dɔ la kosɛbɛ dɔ ka kanu bolo ma k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin u balimakɛ ma kosɛbɛ n'o ye Abidjan kɔnɔna ye cɔyi o hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ lasebaaw bɔra k'a fɔ a ye cogo min na naamu Daelankaw layidu bɛ an n'u cɛ ayiwa n'a diyara Ala ye san o san Aidara a den dɔ bɛna ka na fara aw kan ka so in ɲɛnamaya kosɛbɛ o la Ala sɔnna a ma bi ayiwa ani kunu na sini an n'aw balimakɛ de a kɛ cɔyi o hukumu kɔnɔna la wele sera an ma ayiwa an kun kan ka olu ka Ashura kɛ yen cɔyi ni karamɔgɔ kumana min kɛ a ko Daelankaw bɔra yan ayiwa ayiwa ka na ɲinini kɛ ɲina an bɛ se cogo min na ka na sen jɔ kosɛbɛ o baasi foyi t'o la ne yɛrɛ badara n'a diyara Ala ye ayiwa ne yɛrɛ de bɛna kɛ i tɛ maa wɛrɛ bila ka na a ko Daelankaw ma ni ne ma se ka yan sɔrɔ a bɛ n balima dɔ bila ka na ayiwa ni karamɔgɔ kumana min kɛ a ko a ye nin fɔ Daelankaw ye n ko baasi foyi t'o la ne kun kan ka Ashura kɛ Côte d'Ivoire kosɛbɛ kɛ n ko nka minnu kan ka na n'olu kan ka na ne place la ayiwa olu ka na Côte d'Ivoire ne bɛna Daelan n bɛna Daelan Ashura kɛ ni Ala ka diɲɛ ye an nana o cogo kelen de la cɔyi silamɛya ka wale o wale bɛ yen ayiwa kɔrɔ wale o wale bɛ kɛ ɲɛnamaya in kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a bɛɛ asulu dɔ bɛ silamɛya kɔnɔna la siga t'a la bonya naamu ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn bonya ayiwa alors ka ɲɔgɔn sira labɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya kɔnɔna la kosɛbɛ barisabula o ye jogoba dɔw ye minnu situera adamadenw na ka sinsin maaninfinw na ka sɔrɔ silamɛya tɛ yen tiɲɛ silamɛya ka jɔyɔrɔ fɛnɛ nana ta ayiwa hali bi o badenya n'o sindiya n'o ɲɔgɔn kanu ayiwa a n'o ɲɔgɔn sira labɔ an ka kira ale salatu wasalam a ma fatu fiyewu fo a ka kusa man di aw fɔ an ye tiɲɛ ni an ye taama sira de kan ka n'an ɲɛda ɲɔgɔn kan Ala subhanahu wa taala jati kama cɔyi o don kira ko ten ale salatu wasalam salim ka wuli ka taa bɔ i balima dɔ ye naamu Ala subhanahu wa taala ɲɛda kama i tɛ taa foyi kama fo n'a kɛra Ala ɲɛda ye ayiwa ko i k'a dɔn i bɛ taama o taama kɛ ko Ala b'o bɛɛ kɛ jurumu yafa ye ka ɲɛsin ma kosɛbɛ o ye mɔgɔ min bɛ wuli ka taa cɔyi nka maa min bɛ wele bila i balima silamɛ ma dun ko na an ka dugu la i kana dogo k'an ka dugu la walima i kana ayiwa an ka ɲɔgɔn baro dugu in kɔnɔna la n'o ye Ala subhanahu wa taala ka diinɛ laseli ye olu ka bonya fɛnɛ ye jumɛn ye dan t'o la Haidara dan t'o la dɛ amin dan foyi foyi t'o la wallahi Haidara o la su in na an bɛ bonyaba de la su in na an bɛ kɔrɔtaba la cɔyi jango tigitigi ye ka bɛn nin kalo barikamaba in ma silamɛw olu ka san yɛlɛmana o don kabi seliba tɛmɛna nin kalo in tile fɔlɔ o silamɛw donnen sankura la cɔyi fo kana se bi ma n'o ye o y'a tile kɔnɔntɔnnan ye o don alors an bɛ sankura de kɔnɔna la Haidara o la don o don naamu an bɛ taa ni ka segin min kɛ ɲɛnamaya in kɔnɔna la dɔ de bɛ bɔ siw la cɔyi alors a bɛ an gɛrɛ mun na saya ne cɛ o la don o don an kan ka cɛsiri de kɛ ayiwa siw bɛ ban cogo min na an kan ka cɛsiri de kɛ a bɛ laban yɔrɔ min na an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na tiɲɛ wallahi n'Ala ka jɛ ye an filɛ o kalo barikamaba dɔ la o don kalo min ni Ala subhanahu wa taala ye a ko fɔ siga t'a la n'a y'a di silamɛw ma Ala b'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ naamu a ko le nombre de mois auprès d'Allah ayiwa est de 12 mois siga t'o la dans la prescription d'Allah naamu les jours où Allah créa les cieux et terre 4 d'entre eux sont sacrés telle est la région droite ayiwa durant ces mois ne fait pas de
tort à vous-même. Ni ala kuma kaya ka Qur'an kono. Ako mana min ali Allah subhanahu wa ta'ala yene moyen inda. D'abord sans konna la iba soro kalota ani fla de bi ali Allah subhanahu wa ta'ala bulu. Ay min bla yene moyen kono. Sangolo ali du ko dali ni ñoce. Kalota ni fla de bi. Nga kwaye kalo banani bi ayolu kerengeren ko d'islam o ma nin kalo inani fen fen manase ayo ko angana son fiew anga ke yere kunto na yakono nin kalo fen fen manase ayo angana son fiew ka ke anyere kunto na ye kalo nunu kono Allahu akbar idra shaka ibaye ko ala ya ka jonda abi en fait wallahi jango tigi tigi slameu wallahi alay ni yoro bake anyi nin kalo ban nani abena ka bunya do abena ka karamado sigatola na kalo fon fesira sigatenna alors ñina enflé o kalo folo de la ala sona ka jirana toy wala mumbi ambulo ayo ala ko anganji janyere kun anga tanga kalo ngonnala anganjija angana fenge anyere la mimbe ke anyere kuntu yonaye alors fait même bi minga jugo ara madde kany mama abi fode mangania barsa bla bebe golo de la wallahi ningania manya ka ba doro seli côté sungote iji côté sigatenna hedra ningania manya ka ba doro ada madia nyumati dafa cena wallahi wala ambi min fo nam ambal mawi ngania yi anga hakli toala haywa famuna ngania anga hakli toala ko so nin kalo nunu konna la ngania nyuma kelen tali ka nyeshi nam ibalma dese bato doma walma ibalma slame doma aywa a joro mi mbala ni ala ira doronte ma shiti mi mbato sigatenna hidra ale kalo nani mbonya aya bonya ni kuminye ale ala de bodo sigatola nga belebele munun kera kono ni anyeru ka slamiya tariku la ani anga slamiya donuna olu chaman zabatile do hadisa o kono kereka halika da kerengere la anvle shumi mani na bifo ma ashura aywa a belebele chama kera ka benima choy ni kalo kono na belebele chama kera ola aminga ni anyuma de siri ko sobeke ibalmawi muso isna muso e ceo ibarake nyoyi deun kan ngani anyuma siri amma sawi bange baw kan ngani anyuma siri walde unyi adama de ni ngani ajugara ka badoro bara nyami ya becene o kama angana nyina ngani yako fembe balale bodela sigatenno ye kira nyini nga shiyan saba el maslamea abi de pa jumene la ko arama de ngani adisi ya bode goshi choy ngani abiyande dusuku choy ni adama de dusuku nyana ka badoro kayika aladana ya faroka kaba ka bato faroka kaba barabana ngani adama de wala madde ngani ya chena wallahi hal ni kuiti alafe ko alaki halaki benyana sigatenna o kore ka foko islamé de ngani ya mana chien ko ede bi se ka toro soro wala maybe dese soro ay mawo mani ngani ya chena nyene maya konnala alati here ki ya taki koy wala tike hedra billahi wo wili balede mawo mangani ya chena nyene maya konnala alati here ki ataki koy amin ite du foyi ko ni ngwe ngani ya jugu duye ku yo du talenye otiyere ngani ya jugu jumenye mammi mbise ka mado dabali aywa mammi mbise kata mado togodi bara jugu kelawma ka bara jugu ken ngani ya jugu do sigatenna musummi ni abita asnamso togodi murisola chemi nabita abaraka nyon togodi murisola bara jugu kama dra nunu yengani ya jugu ayde ngani ya jugu do wakama shaka nam kuma dobi abi foka teme kuma chama aywa amba barume chedo be abi dugu dola nam chenya nana ba febe ma ako ale garjige obe bo ala de yorola ale ti foike sigay kuma la suru ala nam aka famiya doron
azana bi dan ye cogo min na a bi fɔ an ye cogo min na ni an b'a mɛn maaw da ten ko a tora so de kɔnɔ ye a ka bugu kɔnɔ a ko a ti bɔ ka taa yɔrɔ si la bɛɛ kuma n'a fɛ ka dɛsɛ a ko n'Ala bi min d'ale ma a b'o d'ale ma a ka so kɔnɔ ale ti taa diɲɛ yɔrɔ si kosɛbɛ kɛ Chaka i bɛna dɔn kuma in mako bɛ min na i bɛna dɔn sisan wala ta don dɔ la dɔ nana i bɛlɛ ayiwa ka taa di bɔ diɲɛ kɔnɔna la n'o ye diwa ye ayiwa ka na ni o ye cɛ k'a ka bugu cɛ fɛrɛ ka di yuguyugu ka k'a kan di yuguyugulen kɔrɔ kɔ ka k'a kan ayiwa o tuma na a y'a datugu ka sɔrɔ ka taa dugu jɛra min kɛ di ni maaninfinw kɔni di kɔni kelen maaninfin kan diden kelen maaninfin kan bugu kɔnɔna la ayiwa ni dugu jɛra maaw kan ka n'o sanga fo de ye siga t'o la i tɛna yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛna nɔgɔya da k'a ye o sanga de bɛ sigi alors an karamɔgɔ peresera ayiwa dugu jɛra min kɛ a nana ka na cɛ ka da kɔnkɔn cɛ ni nisɔndiya bɔra a ko n y'a fɔ a ɲɛna n ko n ti bɔ ka taa diɲɛ yɔrɔ si ka taa n ko Ala bɛ n garijɛgɛ di yan n ka so kɔnɔ yan a ko n sigilen b'o min kan a ko sɔrɔ ko dɔ nana ka na ale ka bugu cɛ fɛrɛ ka na sanu de yuru ale kan a sigi n bɛ sigiyɔrɔ min na min yɛrɛ nana di bila a kan didenw bila a kan o de nana ka n'i jɔ k'a ɲininka sa yalima ko in bɛ cogo di de a ko n y'a fɔ a ye ko n tɛ taa yɔrɔ si a ko ni Ala bɛ n dɛmɛ a bɛ n dɛmɛ n ka so kɔnɔ yan n tɛ bɔ ka taa diɲɛ yɔrɔ si Allahu an ye kuma in lamɛn ten kɛnɛ kan a b'an kɔnɔ ko y'a kɛ cogo dama ye ja kuma yɛrɛ mako t'o la o kuma mako bɛ jumɛn de la adamaden min ŋaniya ka ɲi i sigi n b'i ka so i bi alors avion de ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ o i bi yɔrɔ o yɔrɔ la i bi kɛ cogo la ŋaniya ɲuman Ala b'i fɛ ni ye tiɲɛ siga tɛ n na wulibali maa o maa ni ŋaniya juguyara i bi ŋaniya juguya min ta ka adamadenw sɛgɛrɛ Ala b'o de kɛ ɲuman ye ka se adamadenw ma ni ye tiɲɛ anw y'a kɔrɔ faamuya ja o de don nin ka ŋaniya juguya kama n bɛna kojugu kɛ cɛ la o tuma na Ala y'o yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye k'o kɛ cɛ mais cɛ ka ŋaniya ɲumanya o min y'a sigi n'a sigilen dun ni o ye maa juguya t'a la a ti maa dɔgɔya a ti maa kɔrɔfɔ a ti foyi fɔ maa si ma fo a na ka ŋaniya ɲuman de b'a ka bugu kɔnɔ Ala ye nɛɛma k'a ye k'a to yen a kɛra ten Haidara nin don kuma mako bɛ min na ne don nin don dɛ ŋaniya n'a tiɲɛna ka ban a bɛ tiɲɛ e de ye dɛ mais i b'a kɛ minnu na wallahi Ala bi o ta sara u ye siga tɛ n na Ala b'o ta sara u ye minnu da sarala ɲɛnamaya in kɔnɔ olu b'o ta sɔrɔ ni minnu da bilala ka lahara makɔnɔ o b'o sɔrɔ siga tɛ n na Haidara o kɔrɔ a ye ŋaniyaw ɲɛ dɛ an bi sa daminɛ de la an b'a kalo fɔlɔ la kosɛbɛ o tuma na min bi baara ninnu tɔ ɲɛ an bolo o de ye ŋaniya ye min bi baara ninnu tɔ ɲɛ an bolo n y'o fɔ a ye ka tɛmɛ o de ye baara ɲuman kɛli ye ka hinɛ ɲɔgɔn na ani ka yafa ɲɔgɔn ma ni sankura jɔra kɔrɔlen minnu kɛra sa olu ka bila kura min jɔra sisan an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ o kɔnɔna la o tuma na an ka Ala wele an yɛrɛkun ye an ka Ala wele an ka jamanaw ye an ka Ala wele an ka dugu ye foyi tɛ silamɛw bolo ni dɔrɔn tɛ a b'aw hakili to nin na sa kalo fɔlɔ an filɛ kɔnɔna la a tile 9 ye bi ye nin su in na fɛnba fɛnɛ kɛra n'o ye Ashura ye sini kɔni sini ɲɔgɔnna don de la Ala sɔnna a ma a karamɔgɔw b'a fɔ a ye a y'a mɛn ka caya Firawuna Musa Ala sɔnna ka se d'a ma kunu sini ɲɔgɔnna de Musa Ala sɔnna ka Firawuna labila ye Ashura don su n'o ye tile 10 ye o ye sini ye o la o ye muminunw ka ɲagari ko ye o ye muminunw ka nisɔndiya ko ye ko an balima kɛra dɔ ko Ala sɔnna ka se di a ma juguw kan o y'an ka nisɔndiya ko ye jango hadisa sahalenw nana n'a ye Bukari ni Muslimu minnu kumana k'a fɔ ko kira alayhi salatu wasalam nin kalo in suni a
a ye dɔ kɛ a la n'o y'a tile 10 ye a nana bɛn n'a ye Israɛliyɛnw n'o ye Bani Israɛla ka denw ye ani Musa ka mɔgɔw Medini n'a taara ye waati min na an ba Aishata b'a fɔ a ko kira taara sɔrɔ Medinɛkaw n'o de ye alors Musa ka mɔgɔw ye ani Israɛliyɛnw ye n'o ye comment dire Bani Israɛla ka denw ye o tuma na u b'a la ka nisɔndiya kɛ nin don in na n'o de dɔw bɛ dɔ k'a la dɔw bɛ fɛnw k'a la baara caman caman dɔw ta ye sun ye mana kira yɛrɛ nana a y'o ye cogo min na alayhi salatu wasalam a y'o ye cogo min na a ye ɲininkali kɛ hadisaw b'a fɔ a ka ca ko a bɛ nisɔndiya jumɛn na nisɔndiya foyi an t'o la ko Ala sɔnna ka Musa se Firawuna la Firawuna ka mɔgɔw ko ten o la anw bɛ nin don in bonya an b'a honorer ka bonya k'a kɛ Ala barikadali ye ka sun a kɔnɔna la ka Ala wele an yɛrɛ kun ye ka Ala wele silamɛya ye alors ka Ala wele an ka duguw ye mun kama Ala sɔnna ka anw ka ɲɛmaa n'o ye Musa ye Ala sɔnna ka a se Firawuna la ka bɛn bi ɲɔgɔnna donya ma kira ko o tuma na olu ni Musa ninnu olu bɛɛ de maa kelen bari sabula olu dama ka k'a la ka tɛmɛ aw kan bi siga tɛ nin na wulibali don dɛ Ala ye kiraw bɔ ɲɔgɔn na de ni min ta banna ni dɔwɛrɛ min nana n'o ye sɔrɔ ye e bɛ tugu o de nɔfɛ o tuma na silamɛw ka kira alayhi salatu wasalam a ko anw dama ka kan Musa la sa ka tɛmɛ aw kan anw de ye fa kelen ba kelenw ye anw kiraw o tuma na mun n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn kira farala Madinɛkaw kan n'o ye Musa ka mɔgɔw ye ani Israɛliyɛnw kan ka nin don in sun n'a bɛ fɔ o ma ko Ashura le 10e jour du mois de Muharram Ashura yɛrɛ kɔrɔ ye taanan de ye hakili arabuw ko ten taanan kɔni a bɛ fɔ o de ma Ashura le 10e o tuma na taanan in kira y'o sun a ko tuguni o tuma na a bɛna cadeau wɛrɛ kɛ tuguni muminunw fana k'o ta tuguni bari sabula silamɛw mago bɛ fɛn bɛ se ka bonya cogo min na Ala yɛrɛ batoli bɛ se ka bonya adamadenw bolo cogo min na o bɛ se ka valoriser cogo min na kiraw ye an kalan o la de nabiɲɔgɔnw y'an kalan o la de ni dɔ farala nin sun kan i b'a sɔrɔ dɔ bɛ fara cɛsiri kan ni min ta ye kelen ye n'i ye dɔ wɛrɛ fara o kan o t'o kɛ 2 ye o ye jirili ye o tuma na n'a cayara ka tɛmɛ o ka dun alors a bɛna ni jirili caman de nka mako bɛ jumɛn na dɔrɔn kira ko ni Ala ye san wɛrɛ jira an na tile 9nan n b'o sun ka fara 10 fɛnɛ kan amin o tuma na Ala kɔni ma tile 9nan jira kira la alayhi salatu wasalam o kɔfɛ a y'ale ka kalifa minɛ mais o kɔfɛ mumini minnu bɛ yen ani muminatu minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ ni Muhamadu Mustafa ka nin kumakan ninnu ye olu ye caman farala 9nan sun n'a kan ko kira ko ten k'u bila wale ɲuman na k'u bila baara ɲuman na cɛsiri Ala batoli sira kan su in tɛ wajibi ye dɛ su in tɛ wajibi ye nka kira ladegeli kɔni na fɛn cɛɲi don wa i yɛrɛ kun sabatili la sun dun o don adamaden fɛ a bɛ min ɲa mumini ni Ala tɛ danfɛn si t'a dɔn wallahi n'i ye sun kɔrɔ lajɛ kɔrɔ foyi t'a la fo n'a kɛra yɛrɛminɛ ye k'i yɛrɛ tanga ka bɔ fɛn ma Ala ye fɛn o fɛn haramu i kan alors fo ka taa fɔ sun tigɛra waati min na o kɔrɔ ye jumɛn ye fɛn caman bɛ yen i b'a sɔrɔ la k'i to sun kɔnɔna la i yɛrɛ bɛ degun k'a caman kɛ wallahi mumini kuma dɔ la i jala bɛ gɛlɛya fɛn dɔw la nka k'i to sun na wallahi o b'i minɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ i sunbali kan wallahi wulibali don an tɛ sun babu kɔnɔna la an dɛmɛtɔla don o tuma na sun ye bana fura de ye mumini bɛɛ lajɛlen ye wajibi tɛ a sun ye nka fɛn kanunen don kira y'a kɛ a 10nan ani 9nan a ye layidu ta ko ni Ala y'o jira a la a b'a kɛ ale m'a sɔrɔ o tuma na ka kan mumini ɲuman bɛɛ ye kira ka sunna ɲuman bɛɛ i seko ye min ye a la i ka baara kɛ n'o ye o la an bɛ suba de la n'o ye Ashura su ye o kɔfɛ dun kitabutigi bɛ na n'a ye a ko Adama a ka yafa sɔrɔla Ashura su de fɛ n'o ye Ashura don ye
ala ka yafa adama makoni ka sigi ka bila ka ma ɲumanw fɛ ayiwa o sɔrɔla ashura dondi tiɲɛ nuhu fɛnɛ o ka kunu fɛnɛ kɔnɔmaw ani nuhu yɛrɛ kisili o bɛna ashura de ma tiɲɛ o tuma na n b'a fɛ ka min fɔ nin n'a ɲɔgɔnna fayida caman de bɛ nin kalo in kɔnɔna la kosɛbɛ dan foyi t'a la dan t'a la dɛ o la sa an ka kɛ yɛrɛkun nisɔndiyaba ye ani yɛrɛkun dangana ye nin kalo in kɔnɔna la ani kalo wɛrɛ minnu mina fo ka taa se san in banni ma an ka kɛ yɛrɛminɛla ye sa kuma ye nin de ye a y'aw jija a kana sɔn fiyewu ka aw yɛrɛ kɛ aw kɛ yɛrɛkun tɔɔrɔlaba ye nin kalo ninnu kɔnɔna la kalo in dama tɛ kalo in a bɛ entraînement de daminɛ kalo ninnu kɔnɔna la fo ka taa fɔ san forila sa i ye ɲuman min kɛ nin kalo in kɔnɔna la ko ala ko i ka nin yɛrɛ tɔɲɔ o tuma na kalo wɛrɛ min bɛ da o kan o kɛra lahɔrɔma kalo ye o o ma kɛ lahɔrɔma kalo ye o tuma na i b'i jija o cogo kelen na ka tugu o de fɛnɛ nɔfɛ barisabula i sera k'a to yen lahɔrɔma kalo kɔnɔna la o tuma na i b'i gɛlɛya cogo bɛɛ la kalo tɔ minnu bɛ na i b'a to olu kɔnɔna la kalo bonyali ni ɲɔgɔn ye o ye ala yɛrɛ ka ko ye n y'o fɔ a ye o tuma na baaraw fɛnɛ bɛ bonya o bɛɛ ye ala ka ko ye nka mumini ka dongo don baara o ye belebeleba de ye o tuma na a b'a hakili to nin na a bɛ ŋaniya ɲumanw siri ka ŋaniya ɲumanw siri n'a ka dugu ye ka ŋaniya ɲumanw siri ni a balimaw ye a n'aw sindiw ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn su in na anw mana wajuli kama anw nana ka na dugawudon de kɛ aw ye ani kana fara aw kan so in an bɛɛ bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ a la cogo min na nin silamɛ jamakulu in ɲɛkɔrɔ ani nin kanuba jamakulu in ɲɛkɔrɔ ala tɛ sɔn fiyewu an ka fɛn fɔ yan walahi ala bɛ ban min ma o tɛ o kama don o don i b'a sɔrɔ ko kura dɔ bɛ kɛ don o don ko kura dɔ bɛ kɛ nka a tɛ bɔ foyi la fo n'a kɛra kanubaw ka walew ye an'u ka baara kɛtaw ye sagaw dira wariw dira fɛn bɛɛ kɛra bonya bɛɛ kɛra gɛrɛgɛrɛ nka bɛɛ kɛra jumɛn kama ko ala o tuma na a bɛɛ kɛra o ala min kama o ala in kelen dɔrɔn de y'a bɛɛ saraba ye dɛ dugawu minnu bɛ minɛ a bɛ minɛ n'aw yɛrɛ ŋaniya de depuis don min na nin dugu in ye ŋaniya siri ka taa ayidara fɛ yen an b'a fɛ silamɛya kanu n'a bonya kama i kana an ka dugu la i kana dugawu k'an ka dugu ye ka b'o don ala tilala ka baaraw la k'a ban pewu nka a tɛ foyi de kɛ ni sababu tɛ o tuma na a bɛ sababu de gulon sa komi an y'a laɲini an ka na ka n'an sen jɔ aw fɛ o tuma na ala na sababu dɔw gulon olu la fo ka taa n'o tɛ kabi don min na nin ŋaniya siri la ala tilala ka baara la pewu min kan ka kɛ cogo min na ala tilal'o la mun kama dusukun ɲumantigiw ani kanuba jɔnjɔnw ye maa minnu bɛ ayidara kanu i b'a kanu min kama n'o ye ala ye siga foyi t'a la ala tilala baara ninnu o tuma na an bɛ min fɔ hali bi nin dugu in ye ko ŋaniya ɲuman siri u ka to o ŋaniya ɲuman kelen kan u ka yafa ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn minɛ u ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ nin baara ɲuman ninnu tiɲɛna tɛ foyi ye ni dusukun yɛlɛmana kɔ ni ŋaniya yɛlɛmana dɔrɔn ala b'a bɛɛ yɛlɛma o ye wulibali ye dɛ n'an ye hɛrɛ sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ an bɛ sira min kan n'o ye ala labatoli ni ala batoli sira ye ani yafa sira ye ni ɲɔgɔn kanu sira ye n'a yɛlɛmana don o don ala yɛrɛ bɛ yɛlɛma a nɔfɛ amin o ye kuranɛ haya de a b'a hakili to o la ala ko ten dɛ ko a tɛ dusukun foyi yɛlɛma k'a ka wale dɔ yɛlɛma k'a kɛ kolo ye walima k'a kɛ ɲuman ye fo ni aw yɛrɛw yɛlɛmana aw dusukun yɛlɛmana ka bɔ kolon na ka taa ɲuman na o tuma na a b'o ko ye n'a bɔra ɲuman na don o don ka taa kolon na ala yɛrɛ ko n bɛ yɛlɛma aw nɔfɛ ten a y'a hakili to nin na dɛ o tuma na nin ye suba ye nin ye kɛnɛba ye an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw barikada o ye papiye di yan anw ma kanu su in na ka kuma janya nka an nisɔndiyalen n'o ma kale bila an ɲɛ an bɛ sɔn ka tɛmɛ mɔgɔw sigilen mɛnna mɔgɔw bɔyɔrɔ ka jan dɔw bɛ bɔ yan su in na ka taa fo dugu wɛrɛw de la o la an y'a kanu su in na ka n'an sen jɔ aw fɛ waati cogoya kama ka dugawu don aw ye ani ka dugawu ɲini aw fɛ
ngambi kuma kelen fo yana nga bok mala wala kuma kan aywa aywa klito la de aywa klito la nam ala ko aka qur'ane konna la ako par le temps l'homme est certes en perdition sauf ceux qui croient et font de bonnes œuvres s'enjoignent mutuellement l'endurance aywa s'enjoignent mutuellement la vérité dra mbidanima ne wuli bale de abebe nin kono ala côté ako ale ala kalena danfɛn bɛ dugukolo kan ni o nin bɛ yen aywa ko a bɛɛ lajɛlen bɔnɛlen don a bɛɛ ni bɛɛ bɔnɛlen don i bɛ cogoya o cogoya la cɛ fara muso kan ko fo n'a kɛra mɔgɔ min aywa n'i segira i kɔ ka tuubi kana ala subhanahu wa ta'ala ma aywa ni ala ye n batoli ye i ma da ala batoli ma tuguni dɛ i labanna tuguni ka baara ɲuman kɛ aywa a ko a ma da o fɛnɛ ma dɛ baara ɲuman dama k'a walawala ye tuguni ala de kuma k'a don k'a walawala ye tuguni a labanna tuguni ka ɲɔgɔn ɲini ni muɲu ni sabali ye a labanna tuguni aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ka tiɲɛ cari min kan ka kɛ cogo min na o bɛ kɛ ten bani ni ala kuma kan ye kɛnɛ kan a ko n'o tɛ fiyewu ko danfɛn bɛɛ bɛ bɔnɛ la ne wulibali dɛ kɛnɛ kan wal asri inna lisana la fi khusri illa allazina amanu wa aminu salihati wa tawasa bil haqqi wa tawasa bil sabr sadaqallahu alazim hidra ne wulibali dɛ kɛnɛ kan aya klitonna ni sera nin sura in ma dongo do qur'ane kono aywa i bi jɔ k'a lajɛ kosɛbɛ sikatan ne wulibali wallahi ala kalenna danfɛn bɛɛ bɛ bɔnɛ la i mana kɛ cogo cogo la fo ni mɔgɔ min zona ka da ala in na ka laban tuguni ka baara ɲuman kɛ aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ka tiɲɛ baara aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ka laban tuguni ka ɲɔgɔn ɲini ni basigi ye ani sabali o kɔrɔ ni sabali ti yɔrɔ yɔrɔ la silamɛya ti yen dɛ n'an ma muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la ala bolo ti aw fɛ bilahi wala an b'o fɔ k'o gɛlɛya aywa o ye maa caman ta fiɲɛ fɛ o ye dugu caman ta fiɲɛ fɛ o ye maa caman ka bato ta fiɲɛ fɛ wallahi fo a ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ a ka hakili to ɲɔgɔn ka hakɛ la a ka hakili to aw yɛrɛ damaw cɛ la a ka laban tuguni ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ani laadiriya ni tilennenya ye aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ a ye baara ɲumanw kɛ kosɛbɛ a bɛɛ lajɛlen sa a ye kɛ laadiri ye aw musow ni ɲɔgɔn cɛ a ye kɛ laadiri ye a denw ni ɲɔgɔn cɛ a ye kɛ laadiri ye a ka patron n'a ka parandiw cɛ a n'a ka maradenw cɛ a ye kɛ laadiri ye aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya mako bɛ nin dɔrɔn de la ni ninnu sabatira dɔrɔn bato in tɔ kɔni o ka nɔgɔn wallahi barisabula silamɛya sigilen bɛ fɛn dɔ de kan a bɛ fɔ o de ma bato coy o tumana silamɛya yɛrɛ ye jumɛn ye o de ye jogo ɲumanya ye ani baara ɲuman aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye tiɲɛ ye nin don fo ka hakili to nin de la wulibali don ni ne ka se ka minɛ ka baara kɛ n'a ye ka ba don nin na o tumana n'o kɛra an ka bato minnu bɛ an bolo i b'a sɔrɔ valeur bɛ k'a la a bɛ an nafa mais bato minnu bɛ yen n'o ye silamɛya yɛrɛ jɔsen ye les 5 piliers d'islam ni o y'o ye ɔ silamɛya yɛrɛ ye min ye n'o b'o sanfɛ o yɛrɛ ma dafa e bolo bato kɛli bɛ nafa jumɛn ɲɛ i ye kɛlɛ sɔrɔla yan de hali bi kunfɛnw bɛ ka ɲini ka tromper nin de seli sun hiji jaka nka ala ye jogoba minnu kofɔ olu bɔra a la barisabula caman bɛ n'a kan sisan minnu n'olu tɛ se k'a sɔsɔ n'o ye silamɛya layidu ye o min dira silamɛw ma bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka k'a taaba ye bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni a ye alors o min bɛ yen ni min dɛsɛra bi alors k'i da maga a la i b'a fɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔna la mais wajibi t'a tali ye o ye jumɛn ye minnu b'o yɛrɛ ɲini barisabula sɔsɔ cogo t'a la ala ka kuranɛ haya don o de bɛ maa kɛ silamɛ o de bɛ maa ka silamɛya dafa o tumana a tɛ se ka sɔsɔ o tumana yanni i ka seli yanni i ka sun cɛ ani i ka hiji n'i ka jɛgɛw cɛ
jumɛn ne wajibiyalen don i kan a bɛ fɔ de ma silamɛya silamɛya de ye jumɛn ye sisan a bɛ fɔ de ma ko layidu 6 n'o ye cogo ye 6 don Hedra a ti ɲa fɔ an k'an da to su o la koyi o de y'an sigiya o ayiwa o de y'an sigiya an bɛ silamɛya de tɔgɔ la an bɛ layidu de tɔgɔ la n'i ko silamɛya dɔrɔn a fɔ layidu mais an b'o de fɔ ko taa ni ka segin n'i ye silamɛya yɛrɛ bɔ yen i ka silamɛya bɔ yen ka na n'a ye ko adamadenya yɛrɛ layidu ti maa o maa la i ti jate adamadenw fɛ jate maa o maa n'a b'a fɔ n ko sini a b'a yɛlɛma k'a kɛ dɔ wɛrɛ ye o ti jate maaw fɛ ti jate dɛ ɔ jango ala ye silamɛya min di an ma k'a kɛ diinɛ sanuman ye k'a kɛ sira sanuman ye sira cɛɲi ye sira tilennen ye o kɔnɔna la k'a fɔ ko layidu t'o kɔnɔna la an karamɔgɔ o faamuya man di dɔnnibaw fɛ dɛ o faamuya man di faamuntigiw fɛ o tuma na layidu in an y'a sɔrɔ la a bɛ silamɛya kɔnɔna la kabi don min na ala ye kira Muhamadu Mustafa ci fo ka se bi ma siga t'o la ala y'a wala an ye kuranɛ verset caman na ani kuranɛ sura caman na minnu n'a sabatilen bɛ yen ka ban pewu a ka hakili to layidu in na layidu in de ye silamɛya ye layidu in de bɛ maa kɛ silamɛ ye o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka seli o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka so o tuma na o kɔfɛ bato tɔ minnu bɛ yen i bɛ sɔrɔ k'olu kɛ o don nka n'i hakili ma to i jujɔ la laban ye o bɛ kɛ fu ye tiɲɛ don amin ne wulibali ye dɛ mais a bɛ yen de a sɛbɛnnen bɛ hadisaw kɔnɔna la o sɔhihu muslimu sɔhihu bukari n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ silamɛya seli nana waati jumɛn na a bɛ ɲininkali kɛ o y'a sɔrɔ silamɛya bɛ yen san joli dɔw ko san 11 dɔw ko san 12 hadisatigiw ko ten ko silamɛya bɛ yen mais bato ka don a kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma seli ani su ni hiji ni jakaw olu ka na a kɔnɔna la k'o bɛɛ nana san 11 san 12 de kɔfɛ a ko mais yan'o cɛ yani san 12 ni san 11 kɔnɔna la ko silamɛya tun bɛ yen ko mɔgɔw sara o silamɛya in kan kira y'o garanti ka alijinɛ garanti ta o ye k'a fɔ o bɛ don a kɔnɔ ka sɔrɔ seli tɛ yen sun tɛ yen hiji tɛ yen a banna o tumana jumɛn kun bɛ yen layidu layidu in kun ye jumɛn ye kira ko maa de tɛ yen min bɛ tugu ale Muhamadu Mustafa nɔfɛ o y'a sɔrɔ la seli tɛ yen dɛ maka o y'a sɔrɔ seli tɛ yen maa foyi tɛ yen min bɛ tugu ale kira nɔfɛ fo ale ma ye min a ordonné min ye n'o ye layidu 6 ye fo i k'o ta ka tugu o kɔ u y'a ɲininka ko layidu 6 ye jumɛn ye minnu nana sa n'u b'a fɛ ka tugu a nɔfɛ nin yɔrɔ in na an bɛ o bɛ data ta yan Bun Summit o bɛ data Bun Summit an b'o ta yan n'o tɛ a ba kɛmɛ de bɛ hadisaw kɔnɔna la a ba kɛmɛ de bɛ kuranɛ hayaw la nka kumana min na o bɛ data n'a ka jamakulu nana maa 12 min nana Maka ka bɔ Madina ka na Maka ka na k'u bɛ tugu Muhamadu Mustafa nɔfɛ a b'a la k'a walawala olu de sɔrɔ Bukari kɔnɔ a ko n'a bɛ tugu ne kɔ kumakan dama dama bɛ yen n b'o fɔ a ye a bɛ jɛ n'o ye a bɛ segin o de kan kumakan fɔlɔ ko ye jumɛn ye a ko a bɛ jɛ n'a ye k'a fɔ ko a ti fila fara Ala kan a bɛ jɛ n'a ye k'a fɔ ko a ti fila fara Ala kan o y'a sɔrɔ la jumɛn de kɛra Ala danaya nana dusukun na o bari sabula fo nin yɔrɔnin ka walawala di mɔgɔw ma se k'o de faamuya o bɛ kunfiw sɔrɔ ni o de ye Ala danaya o ni n ti fila fara Ala kan fɛn kelen tɛ kafiri min b'a ka kafiriya la n'a b'a la ka boli bato o dan b'a la k'a fɔ ko boli in kɔni m'ale da o dalen don o la a b'a dɔn ko jumɛn y'a da a b'a fɔ o ma ko n gwala min ye n da o bɛ yen mais a bɛ n gwala min bato a b'a dɔn o m'a da o kɔrɔ ye jumɛn ye a b'a dɔn ko Ala bɛ yen tigitigi a dan b'a la k'a fɔ Ala bɛ yen nka n ti fila fara Ala kan sisan baara bɛ yen de a b'o cogo kelen na esela min bɛ misiri kɔnɔna la n'i birilen don samiya la wulimani hamda Allahu akbar ni foyi ti foyi kɔ i ka mara ani i yɛrɛ i dan bɛ Ala la koyi barisa bila i b'a la ka t'i te turu k'a fɔ ko Ala de y'i bila a la o b'i kɔnɔ mais i ti fila fara a kan wa o bɛ yen
Dra. kuma biyande Mabia. abo cogo kelen na abite wa ka fo ko iti fila fara ka wa eska abite Ah. Ɲininkali bɛ yen. ibina dɔ k'a ti teni jumɛn ye i denmuso min bɛ yen ni mɛsi b'a kun na Sigay. Ayiwa. i denkɛ min bɛ yen n'a bɛ gulɔ min n'a bɛ si fɛ yen i denmuso min bɛ yen n'a bɛ porodimu Sigay. i muso min bɛ yen n'a bɛ porodimu i muso min bɛ yen n'a bɛ mɛsi don Ah. ani e yɛrɛ min bɛ yuruko la Sigay. ka sɔrɔ i bɛ misiri kɔnɔ Ah. o tuma na i bɛna dɔn ko e b'a dɔn ko ala bɛ yen koyi nka i bɛ kɛmɛ fara a kan Sigay. k'i to yɔrɔ jumɛn na k'i to misiri aran fɔlɔ la Wallahi. Ayiwa. aw bɛ kuma in faamuya A bɛ faamu. A bɛ ka faamu kɛ. ala joli bɛ alimami bolo sisan Ah, cayara. musonijini bɛ mɛsi don Aya. denmuso b'a don Ayiwa. denkɛ bɛ gulɔ min o bɛ si a fɛ yen Sigay. nka te bɛ turu ala joli ye kelen Allahu Akbar. aw bɛ diinɛ in faamuya Ah, a bɛ faamu. diinɛ mɔgɔ b'a faamuyali dɔrɔn la yɔrɔ jan ko tɛ o A ye yɔrɔ jan. dugu jɛlen kɔ baara kun filanaw o kɛra ni alikuranɛ kalanni walasa ka se ka duwawu kɛ dugu ye ka duwawu kɛ furew ye ani ka duwawu kɛ jamana ye bɛn ani keleya ani basigi bɛ se ka don a kɔnɔna na cogoya min na o kɛnɛ kɔnɔ min sɔrɔla ye an ka jɛ ka an ɲɛmada ye o fɛ foli fɔlɔfɔlɔ an b'o kɛ Daelan dugutigi a n'a ka conseil ye ka tila ka fara Daelan duguden bɛɛ lajɛlen kan kɛnɛ sigili la parce que ni nin kɛnɛ in ye bɛn kɛnɛ de ye nin kɛnɛ fasɔn ni bɛn tɛ a tɛ se ka sigi donc an bɛ ala deli ala ka dɔ fara bɛn kan dugu kɔnɔ pour que nin kɛnɛ sigili ala ka kuntala janya o tɛmɛlen kɔfɛ conseil communal tɔgɔ la ani ɲaso commune den kelen kelen bɛɛ tɔgɔ la ka foli kɛ naba bɛɛ ye fɛn min ma natɔ sɔrɔ o kana segitɔ sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ nana karamɔgɔ nɔfɛ m'a bɛɛ lajɛlen fo ka dubabu k'u ye ala ka sigi n'u ɲuman ye ka taa so ɲuman sɔrɔ ayiwa n tɛna kuma jan kɛ commune tɔgɔ la m'a ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dubabu kɛ ɲaso commune kɛrɛnkɛrɛnyana Daelan dugu min ye nin ko ɲuman in sigi sen kan an b'a ɲini a ka kɛ misali ye ɲaso commune kɔnɔ ka karamɔgɔ fo k'an ka foli lase an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ma n'o ye Cherifla Usmani Madani Aidara ye ale min ye an bɛ bila nin sababu in na ale min y'an kana ka bila sira ɲuman kan ka jogo ɲumanya sira don an kɔrɔ an bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na o y'ale sababu ye ka nin kɛnɛ in sigi vraiment ne ka foli se ka a fɔ ka se a dan na an b'a ɲini ala fɛ fɛn min u nana cogo min na hɛrɛ la ala ka segin ni u ɲuman ye ka taa so ɲuman sɔrɔ ala y'an se hɛrɛ ala k'an wuli hɛrɛ n'i ye bamakɔ ka cidenw ye n'o Daelan mun sigilen bɛ bamakɔ an ka ɲɛmɔgɔ a tɔgɔ ye Dibiro Tiyara a sigilen bɛ yan a ye foli min don da ko k'a fɔ karamɔgɔ n'a nɔnkamɔgɔ ye n'o ye Cherifla Usmani Madani Aidara ye ko k'a fɔ a ye anw de sigilen bɛ bamakɔ ye anw de wulila k'a fɔ an b'an faso fɛ a k'a den bila kana kalan kɛ a ye den min bila kana di anw ma o de ye Usmani Aidara yɛrɛ ye ayiwa an kalifa b'a la diɲɛ na yan an kalifa b'a la lahara o kuma kumana surunyana o kuma na an bɛ foli kɛ ka taa Siɲaro ka taa bila Segu ka taa Saɲa ka taa bila Miɲankala ka taa Miɲankala ka taa bila Sogo kelen na fɛn o fɛn sen y'a yɛrɛ se yan ko ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma o kɛrɛnkɛrɛnna foli la o kuma na an ka mɔriw bi yan m'an ka mɔriw fo u bɛ dugu fɛ dugudenw don u sigila yan u y'u ka kalan kɛ yan alhamdulillah an ye asurako in labɛn kɛ u k'olu kɔrɔtɔlen don dugudenw kɔrɔ o kuma na alhamdulillah u ye kalan in daminɛ o don fɔ bi an ma fɔti sɔrɔ o la o kuma n'u tɛmɛna ka bɔ yen minnu bɔra Burukina minnu bɔra Abidjan minnu bɔra Sikaso minnu bɔra Kucala n'u ye dugudenw ye ka fara ayiwa Bamakɔ yɛrɛ kan ko kuma ko an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen o kuma na o ye Bamakɔ ɲɛmaa kan ye
kuka fulun sa bergelma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أنيان سنتين ستكي توغوي الرحمن على دنيهن اللوكون تكي على كوداما رحيم على دلا رحنا كركرن تكي على كوفن داما صدق الله ولو تعالى تكي مولانا العظيم على لأنك كتكي وبلغ رسوله الكريم قبل بلن يكاچيس امانو على كرام محمد صلى الله عليه وسلم ونحن انفنا على ما قال ربنا امبا مانغا كما كاينكا وخالقنا على الاندماي ورزقنا على انغرسغباي ومولانا على انغا كوتيغي من شاهدين ام بشير بورا اللهم يا امه ربنا يدي أما يتقبلك من لك منا كبو يرى ختم القرآن القرآن انتمالي وتجاوزك لا تمرك أنك كبو ما فينا منك في تلاوته كلاينا من ساوي كبو ينونا وانسياني أن فلولا أو تعرف كلمة عنك مقامن يلم أن مودئها كبو بلا يرى كل يفعني أو تغير حروف يعني حروف منو يلا ما يقولوا يا فاي أو تقدم يعني كمين كونيون يقول الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل عليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. أنسرك مصر كالاسي أوما أنكر مو شريف علي بدر حيدرا عليك دلا تغلا أوديكو ينيه ولامبا نينا على فد دواو منون كرا كنين كونو على دواو نونو مني أنكر مو شريف علي بدر حيدرا علي مي ولك جوكا كاتاني مبارا بينك شجاع أني كنيا على كداما أبس سبب يومي أنكر مو ينوي السيد الشيخ عثمان مران حيدرا ambe ala deli alaka ame ankro abe blasiralika mununka anye suni tle alaka antlo ke tlo kunandiye kume ka ufo ka wale nyumando aw munun kun solembe anane sanga ina Cherifla jabarani sanfe jamana kono jamana koka ambanyin ala fa alaka sigi werayranna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ngalondi segati yemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila ngalondi segati yemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila ngalondi segati yemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila dabali jubu kemuri